رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين محمد وإمام المحجلين وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي أوفوكا ولنمندو أو منو سغلين بانا جمانين كوكا جمانين كونو جمانين كوكا أمبا إن الله سبحانه وتعالى في ألاكا أنغا سوين أكالو تيمول كونو ألاكا نغيا أني أمبي دواو منو كا كونو ألاكا دواو نونو منا أني أو بسم الله وكا جموكا كني كونو نوي حديث الإفطاري أنيا فو أوي كافو دونغو دو أمبي ولي كاسي كرامغو دوما كاسي كامبلاسرا min b'an bolo kɔrɔ bi an ka jɛ ka a ɲamada o fɛ. Sunkalo min filɛ nin muso de jɔyɔrɔ ka bɔ a la ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan, wa muso de niyɔrɔ ka ca a la n'a sera a kɛko la. Sabu ka d'a kan muso de bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ. Suntigɛ baara muso jɔyɔrɔ y'o dɔ ye, suguri baara muso jɔyɔrɔ y'o dɔ ye. Bɛɛ de bɛ da ka muso to baara la dugutila fɛ, wa bɛɛ bɛ tila ka da tuguni ka muso to baara la dugutila kelen fɛ. Ni da kuma sera bɛɛ bɛ t'i da ka muso kelen de to baara la gwadaw ni so ni gwada ni ɲɔgɔn cɛ. O la jɔyɔrɔ belebele bɛ muso bolo. Ni muso sera a kɛko la i k'a dɔn k'a fɔ a ka baraji ka ca. Barisabu muso de bɛ gwada la tile kɔrɔ, muso de bɛ gwada la den b'a kɔ la, ale de bɛ dagaw sigi, dɔ bɛ yɛlɛ dɔ bɛ jigi, dumuni kalitew bɛ falen falen ɲɔgɔn na, ale de b'a dɔn hakɛ min kan ka ta, ale de b'o bɛɛ lajɛlen mesurer walasa tiɲɛni kana kɛ ka don suma kɔnɔna na, sunkalo kɔnɔna na. Nin bɛɛ lajɛlen ye muso jɔyɔrɔ de ye. I hakili to ala fana duden minnu bɛ du kɔnɔ walasa olu ka se ka fara u ka sun, muso bɛ hakili to nin bɛɛ lajɛlen na. Minnu ye denmusow ye ka hakili to olu la, minnu bolo don bɛ ji la ani minnu bolo don ji la, minnu tilala minnu ma tila, k'o bɛɛ lajɛlen jate minɛ sunkalo kɔnɔna na walasa ka se ka u bila sun na sunkalo kɔnɔna na. Nin bɛɛ lajɛlen de ye muso jɔyɔrɔ ye sunkalo kɔnɔ. O la muso de kan ka kɛ sabaliba ye sisan, ka kɛ muɲuba ye, k'i bolo da dusu kan. A bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na, a kana kɛ ni dusu ye, a kana kɛ ni funteni ye, a kana kɛ ni dalangoya ye. Ni ma kuma n'a fɛ a ka sabali, a ka jaabi ɲuman kɛ ka mɔgɔw jaabi, o de cɛ ka ɲi. A kana dusumakasa ko kuma foyi de don a kɔnɔna na. O tuma na muso jɔyɔrɔ min dira a ma silamɛya kɔnɔna na ani sunkaloba in kɔnɔna na a ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. N'an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ, an kɛlen kɔfɛ ka ladilikan di musow ma, ka hakili ɲuman d'u ma, n b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi u bɛ nin baara minnu kɛ Ala ka n'u bololankolon bɔ a la. An b'an ka malimatu fo ka waleɲuman dɔn n'o ye Haja Hawa Keyita ye. An bɛ dugawu k'a ye ya Rabbi Ala ka n'a dɛmɛ, Ala ka kɛnɛya di a n'a ma. Nin kun ye an ye Khadijatul Kubra kalanso kɔnɔna na n'a ɲɛmaaba n'o ye Madame Berthe Haja Ma Ture ye. Sunkalo kɔnɔna na a fana ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ, a ka cɛsiriw ka bon. An bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ ani aw bɛɛ lajɛlen ye. O la an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw kɔnɔna na k'a fɔ ko kɛnɛ in dabɔra bilasirali ni ladili de la. An ka malimatu bɔra k'a fɔ muso jɔyɔrɔ ka bon, a ka kan musolakaw u ka sɛgɛn ka d'u ye. U bɛ min na a ka dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ. O la an bɛ dugawu k'u ye ka Ala deli u bɛ sɛgɛn min kɛ Ala ka barika don u ka furuw kɔnɔna na, u bɛ sɛgɛn min kɛ Ala ka barika don u ka denw kɔnɔna na. An y'a fɔ aw ye sunkalo ye dugawu minɛ waati de ye. Sunkalo hadamaden ka surun Ala la waati bɛɛ la, nka sunkalo o kɛrɛnkɛrɛnyalen don. An kana ɲinɛ dugawu kɔ, kɛrɛnkɛrɛnyala an ka banabagatɔw, an ka dugawu kɛ banabagatɔw ye, an ka dugawu kɛ furew ye, an ka dugawu kɛ jamana ye, an ka dugawu kɛ an yɛrɛ kun kelen kelenna ni ɲɔgɔn cɛ. A nafa ka bon kosɛbɛ. O la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya an ye. An bɛ an ka sababu ɲuman fo n'o ye a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara. An bɛ dugawu k'a ye sija ni kɛnɛya Ala k'a d'a ma, jɔyɔrɔ min kalifara la a baara Ala k'a nɔgɔya ye. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala min sɔnna ka san 64 k'a d'a ma. An b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka caman fara a kan, Ala k'a k'a ma ni kɛnɛya ye, k'a k'a ma ni lafiya ye, Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn. Salli ala Muhammadin wa alihi. O la an balakaw a bɔra ka fɔ aw ye sisan aw jɔyɔrɔ ye min ye, nka ne bɛ min fɔ aw ye ka fara a kan, n'aw bɛ fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen a ka basigi, a ka ɲɛ, aw bɛ min fɛ an b'o kalama dɛ, nka a ka ɲɛ a ka d'aw ye a ka kɛ cogo min na. N'aw taara ka taa sunakari minɛnw sigi
n'i ye mɔni sigi kana mɔni gansan sigi dɛ i b'i jija i bɛ similɛ ɲini k'a kɛ mɔni na k'a tereke fo k'a ɲɛ k'a datugu k'a bila a b'o cogoya de la kana da mɔni ma dɛ kɛngɛliba n'i y'o dilan k'o bila kɛrɛfɛ i bɛ na ni dɛgɛ dɔɔni ye hali ni dɛgɛ man d'a ye nana ye n'i bɛ fɛ an ka dɛgɛ in min i jija i ka bɔnlɛ ta k'a kɛ dɛgɛ in na k'a dilan fo k'a ɲɛ k'a bila kana foyi fɔ n'an y'a min ko kelen kɛ ayi o y'o bannen o la don o don kɔni n'i taara sugu la nansan i bɛ fara ka don bitigi la ka bɔnlɛ ni similɛ san ni nɔnɔba fila ninnu de kɛmɛ ka silamɛya sankɔrɔta bi kɛrɛnkɛrɛnya la anw ka nin jɛmukan in an bɛ dugawu kɛ yarabi jamana ala ka basigi don a kɔnɔ ka Allah subhanahu wa ta'ala deli bita kɛra hɛrɛ la cogo min na ala ka sini ta yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.